An bɛna min d'aw ma sisan, o ye Mandiya. Nin tɛ mandiya ye. Nin ye k'i ka so kɔnɔna kɔlɔsi, k'i ka so kɔnɔna kɔlɔsi, maa jugu kana don yen, dabalijugukɛla kana don yen, walima k'i ka baarayɔrɔ kɔlɔsi ka bɔ maa jugu ni dabalijugukɛlaw tɔɔrɔ ma. A faamuyara? Suratul Kahafi, a bɛ ka cɛden dɔw kofɔ, denmisɛnnin minnu y'u yɛrɛ di Alahu taala ma, olu tɔgɔ dɛ, an bɛna o tɔgɔ de d'aw ma sisan. Ok, olu tɔgɔ de bɛna d'aw ma. U ye mɔgɔ 7 de ye. Ale baara cogoya ka ca. N'i b'a fɛ k'i ka so kɔnɔna kɔlɔsi walima k'i ka butigi kɔlɔsi ka bɔ zon tɔɔrɔ ma, nin sɛbɛn, i k'i ka laɲini don a kɔnɔ, i ka sɛbɛnnen don butigi da la. N'i b'a fɛ k'i ka du kɔlɔsi, a sɛbɛn, i ka sɛbɛnnen don i ka du da la. Ni dabalikɛla bɛ don dɔrɔn, a ja bɛ tigɛ, parce que ninnu na, wulu de tun b'u kɔlɔsi, maa kun tɛ se ka gɛrɛ u la, surtout k'u ye. U ye san caman de kɛ, maa ma se ka gɛrɛ u la. Se wulu farin de tun b'u da la min tɛ sɔn nanaga ma. O tɔgɔ ninnu na, n'i y'a baara, dabalijugukɛlaw kɔni mana na, u b'a ye komi wulu de b'i ka so da la min bɛ k'u lasiran. N'i y'i ka denmisɛnnin ko a la, mɔgɔ tɛ se k'a dun, mɔgɔ subaga tɛ se k'a dun. N'i ka denmisɛnninw kalan a tɔgɔ la, u ka se ka ninnu tɔgɔ dɔn k'u durusi, denmisɛnninw ka se ka ninnu tɔgɔ dɔn k'u durusi, mɔgɔw ka dajugu n'u ka ɲɛjugu, Ala b'i ka denw kisi o ma. A faamuyara? O la, tɔgɔ ninnu kan ka se ka dɔn an fɛ. A faamuyara? A tɔgɔ fɔlɔ, Maksalin, Maksalina. Salina. Voilà. A filanan, Tɛmulika, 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 Maksalina, Tɛmulika, o y'a mɔgɔ filanan ye. A sabanan, Martunusu, Martunusu, Martunusu. A naaninan, Nayinusun, Nayinusu, Nayinusu. A duurunan, Sariluna, Sarilusu, Sarilusu. Sari Lusu. Sarilusu, Sarilusu. O tuma na, a mɔgɔ wɔɔrɔnan, Zɛw nawasun, Zɛw nawasun ou bien Zu nawasun, a bɛɛ ye kelen. A mɔgɔ wolonfilanan, Faliyastatinusu, Faliyastatinusu, o y'a wolonfilanan ye. Faliyastatinusu, Faliyastatinusu, o y'a wolonfilanan ye. A laban, n'o y'u ka wulu yɛrɛ tɔgɔ ye, o ye Kitimiru de ye. Tafsiritigiw ye tɔgɔ saba walima naani wɛrɛ fɔ a la, mais dɔnnibaa fanba bɛnna min kan, o ye Kitimiru de ye. Kitimiri, i bɛ nin de kɔnɔ bonya kosɛbɛ k'i ka laɲini don a kɔnɔna na, ka sɔrɔ k'a sɛbɛnden dilan ka don i ka duda la, walima k'a sɛbɛnden dilan ka don i ka butigi da la. A faamuyara? Han, nin y'a kɛ cogo de ye. N'i ye nin don i ka duda la, alihamudulila, i hakili sigira. N'i y'a don i ka butigi da la, i hakili sigira. N'i y'a don i ka baarayɔrɔ la, i hakili sigira ka bɔ dabalijugukɛla ka dabali tɔɔrɔ ma. Mɔgɔ t'a lasiran, ale b'a yɛrɛ lasiran de, parce que n'ale ko a b'a kɛ tuma o tuma, a ja bɛ tigɛ. Ni min fɛn ni minnu fɛn b'a kɔnɔ, a bɛ don dɔrɔn, a bɛ don. A bɛ don kitimiru dɔrɔn de kɔnɔ. I bɛ ninnu de sɛbɛn ka kitimiru lameleke, ka sɔrɔ ka tɔgɔ don kitimiru kɔnɔna na. A faamuyara? Nin y'a kɛ cogo ye. I bɛ se ka nin sɛbɛn siɲɛ 7 ka denmisɛnninw ko a la. I bɛ se k'a ji d'u ma. I bɛ se k'a sɛbɛnnen dilan ka don i ka so da la walima i ka butigi da la. A faamuyara? Voilà. Ala k'an bɛn sababa ma. Tɔgɔ ninnu ka wa, tɔgɔ ninnu fɔlɔ ye Magsalimina, Tɛmulika, Martunusu. Nainusu, Sarilusu, Zunawasun, Falyastatinusu. O y'a 7 dafanen, a laban ye kitimiru de ye. Wala, a laban ye kitimiru ye. A faamuyara? Nin de y'a kɛcogo ye. N'Ala sɔnna, i bɛ nin sɛbɛnnen bɔ, i b'a don i ka butikida la, walima i b'a don i ka soda la, walima i bɛ i ka denmisɛnninw ko n'a ye. A faamuyara? Ala k'an bɛn sababa ma. Wala. Siɲɛ 7. Wala, siɲɛ 7 don. A kan ka sɛbɛn siɲɛ 7. Yɔrɔ o ka nɔgɔn sa dɛ, nin tɛ baara gɛlɛn ye o. Han, wala, nin tɛ baara gɛlɛn ye. A faamuyara? N ko tɔgɔ bɛ don kitimiru de la laban na. A bɛ n'a fɔ a bɛɛ bɛ sɛbɛn, hali kitimiru bɛ sɛbɛn fɔlɔ la. Donc 7nan de sa, kitimiru de bɛ bila, min belebele min bɛ bila cɛmancɛ la. Donc tɔgɔ bɛ de don o la, tɔ ninnu bɛ sɛbɛn k'a lamini. 7 in bɛɛ la, kitimiru b'a la o. I y'a faamuya? Mais kitimiru kelen min kɔnɔ bɛ bonya, tɔw bɛ sɛbɛn k'ale lamini, ka sɔrɔ ka i ka laɲini don o kɔnɔna na. A faamuyara? Nin de y'a kɛcogo ye. Mɔgɔw ka se ka cɛsiri k'a baara baara cogoya la. Ala k'an bɛn sababa ma, inshallah. Nin y'a kɛcogo ye.